Balimao Agnokma, très urgent. Balimao bi mercredi 12 août 2026. Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Mali sariya tigɛla bɛ maliyɛnw jigila tigɛ bi an bɛ yɔrɔ na ko bi a tɔgɔ de ko procureur Kokɛ Kulibali a photo filɛ nin maliyɛn den bɛɛ la u y'a tɔgɔ da ko procureur 10 ans a photo filɛ nin procureur Kokɛ Kulibali ne delila ka video kɛ ka tanto dossier dɔw la mais maliyɛnw bɛna kuma kelen fɔ procureur Kokɛ Kulibali ale de bɛ ka taa 10 ans di mɔgɔw ma kaso la fɛn fitinin dɔrɔn minnu ka di président ye mais maliyɛn caman bɛ yen caman t'a dɔn Mali justice talen bɛ otage la cogoya min na Assimi Goïta bolo n bɛ n'o secret fɔ aw ɲɛna yanni n ka don o secret ne bɛna preuve yɛrɛ de yira u la k'a fɔ ko justice président n'a ka mɔgɔw de bɛ ka justice gérer ne ta tɛ kuma ye dɛ ne bɛna preuve de bɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ka tila k'a fɔ procureur Kokɛ Kulibali ɲɛna hadamaden bɛ sa siɲɛ kelen tɛ sa ko fila kɛ e filɛ yɔrɔ na bi i denw bɛ k'i lajɛ bi mais i tɔgɔ tiɲɛni bɛ Mali fan bɛɛ bi mais ne kɛn t'i dɔgɔya ne tɛ kuma jugu f'i ma mais wallahi billahi i bɛ ka mun kɛ ni ne b'i place la i bɛ démissionner ka bɔ i place la c'est à dire que saya ka fisa ni maloya dɔw bɛ yen hɔrɔn man ka don a la quoi wallahi billahi maliyɛn bɛɛ k'a lajɛ dɛ u kɛlen bɛ ka justice ta otage la cogoya min na an ka jango yɔrɔ lamɛn fɔlɔ. procureur ye mɔgɔw ye n'u indépendance t'olu bolo olu bɛ faamaw ka bila la i y'a faamu ni ministre ko min olu b'o kɛ ni u ka ɲɛmaaba yɛrɛ direct o de ye cour d'appel procureur ye n'a bɛ fɔ o ma ko procureur général près la cour d'appel n'o ye ordre min d'u ma u b'o exécuter donc procureur bɛ ko min kan kɔnɔ ni colonel ye ordre di capitaine ma walima ni capitaine ye ordre di caporal ma i y'a faamu o ye o procureur taabolo ye o de kosɔn sariya ti sɔn a ma olu ka mɔgɔ juger parce que pour que i ka mɔgɔ juger il faut que tu sois indépendant ordre ti di maa minnu ma olu de bɛ mɔgɔ juger olu de ye juge du siège olu de bɛ daminɛ tribunal président a n'a ka danganw dangan ninnu bɛ wele vice président ani juge au siège. a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn yan mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fɔ ko procureur a bɛ procureur bɛ mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ kan indépendance t'a bolo a y'a bɛɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen maliyɛn a bɛɛ lajɛlen a bɛ passer procureur fɛn fɛn ka bolo kan Assimi Goïta de b'a bɛɛ kɔfɛ an tun bɛ fɛ ka nin système judiciaire de bɔ yen quoi sari an bɛ fɛ de justice yɛrɛ ka indépendance ta faama yɛrɛ kana c'est à dire que faama da kana don justice ko la quoi an ye jamana bɔ don min na mɔgɔw taara sa Imam Diko ka misiri la nin don na o de kosɔn ne tɛ se ka kɛ Assimi fɛ awa n tɛ ka faama la n tɛ ka fɛ dɛ mais n'a ye fanga bila n t'a kɛlɛ ni Assimi démissionna bi ne t'a tɔgɔ bɔ n na n tɛ kuma jugu f'a ma aw bɛ ne la ka fɛn fɔ IBK ma non ne tɛ fɛn fɔ IBK ma parce que depuis IBK ma sa ne tɛ ka IBK kɛlɛ ne ko dɔrɔn a ka taa ka bɔ yen de a taara ka bɔ yen puis mɔgɔ an y'a dabɔ a ka bɔ yen de mais Assimi y'an na maloya de maliyɛn bɛɛ filaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ an ye kɛlɛ kɛ fɛn fɛn na changement kelen ma na Mali kɔnɔ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko changement don changement tɛ dɛ Mali justice la procureur minnu bɛ yen n'aw bɛ ka nin kolangolo ninnu kɛ aw denw ɲɛ b'aw la aw mɔdenw ɲɛ b'aw la awa ne Assimi bɛ bin don min n'a ma kɔlɔsi ni maliyɛnw y'aw sɔrɔ walahi bilahi carré kɔnɔ n'u ma essence bɔ aw kan ka jɛnɛ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ aw fɛn fɛn b'a baara jugu la Assimi nɔfɛ cɛ ne Seku Tunkara ne tɛ milliardaire ye ne tɛ millionnaire ye mais ne n ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ne kun ye nami ye san b'a sɔrɔ ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Assimi kɛrɛfɛ mais ne miiri maliyɛnw ka hakɛ de la an ye jama labɔ mɔgɔw sara ko dɔ de ka kɛ an ka tila olu su dalen olu baw bɛ k'u su kasi an ka tila k'o su dalen to dugu jukɔrɔ ka tila ka taga olu janfa ne Seku Tunkara tɛ se k'o kɛ bɛn tɛ se k'o kɛ docteur Sogɛli ma sɔn k'o kɛ o de an kɛlɛkun de filɛ tan minnu tɛ hɔrɔnw ye danbe t'u la a dɔw fana bɛ yen u nalonnen don u tɛ fɛn kalama n tɛ jigin olu la u bɛ k'olu de lasɔrɔ bi c'est à dire ka mɔgɔ lankolon k'o dilan k'o bila ka mɔgɔ ɲɛnamaw kɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka jamanadenw hakili fɛ mais procureur Kokɛ Kulibali k'a bila kunna photo filɛ nin procureur u bɛ k'i bila baara jugu min na
i ka carrière il faut ka diɲɛ wuli tɛ ko ja maliyɛnw ye ni fanga yɛlɛmana don o don maliyɛn si tɛ k'i fɛ ni mi kɔlɔsi n'asimi gɛnna cogo dɔ la ni maliyɛnw y'i sɔrɔ carré kɔnɔ wallahi bilahi u b'i agresser moi je suis contre la violence mais ne bɛ ka fɔ i yɛrɛ ka côté de la i hinɛ de bɛ ka ne minɛ cɛ adamaden e si a kɛra cogo cogo i si avancera dɔɔni i ye mun balo est ce que i bɛna ɲɔgɔn wɛrɛ balo wa non bon hadamaden i ka sabali aw fɛn fɛn bɛ ka nin baara jugu kɛ bilahi a bɛ b'aw kɔ la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka nin yɔrɔ lajɛ o de kosɔn an filɛ nin an tɛ kuma an kun fɔ an bɛ fɛn fɛn fɔ an bɛ nana yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ye procureur a bɛ fɔ mɔgɔ mɔgɔ ma ko procureur a bɛɛ bɛ ka baara kɛ faamaw de bolo ninnu de bɛ ka aw bila bi e ma ye Arazbati bɔra kunu u ye 20 ans de prix u y'a ye jama bɛ Arazbati nɔfɛ dɔrɔn u commencera ka u fɛnkɛ d'u ma Assimi bɛ yɔrɔ min na bi Assimi échouera awa Assimi tɛ se ka foyi kɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ka yɔrɔ la. Qui ne respecte pas la loi est un délinquant. Juge Mou, t'es Saria Batou. Juge c'est un délinquant, il faut le traiter comme tel. C'est un délinquant. Ça c'est la loi qui le dit. Le juge il n'est rien sans l'autorité de la police judiciaire. Nia été un juge, il va pour policier de Niana Agata Datou. Ouais, il faut hukum jumene kono Saria de kono na. Saria de ba yamaria, il va pour policier Niana Agata Datou. Ni eto Saria Batou, ni policier fanako comme eto Saria Batou là, ni fanateka Saria Batou. C'est fini. Ça va être de l'anarchie. Donc un juge, son leitmotiv, c'est qu'un est orienté, c'est la loi. Parce que au Sadia il a créé. Si tu ne respectes pas ton créateur, ce n'est plus la peine. On convoque des DG de banque. Abela Djelen ni kuma mɛ Abela Djelen juge hɔrɔn Daniel Tesuge sara hali sini maliyɛnw bɛ ka su kasi e cɛ hɔrɔnya ka di koyi maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nin procureur dɔn an ka nin procureur ka kumakan na mɛn. Corruption et justice ne font pas bon ménage. On ne peut pas parler de juge corrompu et accepter cela dans un pays. Tout juge qui est corrompu doit être complètement écarté. Quand quelqu'un est en prison dans sa tête, ne vous posez pas de problème. Vous aurez détruit tous les murs qui l'entourent, il sera toujours en prison dans sa tête. Et c'est, je crois que le problème qui se pose beaucoup aux magistrats maliens, particulièrement, mais africains en général. On pense qu'on est toujours lié à l'exécutif. Tout ce que le président ordonne, tout ce que le premier ministre ordonne, c'est ce qu'il faut faire. Il y en a qui disent, ah, c'est le ministre qui a dit. Oui, mais le ministre a dit, ce n'est pas la loi qui l'a dit. Ce que vous est imposé, c'est ce que dit la loi. Mais ce que disent les hommes ne vous lie en rien. Sauf si ce qu'on dit est en phase avec la légalité. Et c'est ce qui est important pour les juges. Et là, nous n'avons pas aujourd'hui, malheureusement, dans beaucoup de prétoires. Les magistrats souvent pensent qu'ils sont liés. Et donc, quand ils disent, si je ne le faisais pas, on va me muter. Et bon Dieu, si on vous mute, vous n'allez pas perdre votre salaire. Acceptez d'être muté. Mais moi, soyez en paix avec votre conscience. Et je crois que c'est ce qui est le point important. Il faut que nous ayons une magistrature réellement debout, avec des gens réellement conscients de leurs responsabilités. Parce que souvent, nous sommes dans des connivences qu'il ne faut pas honorer au corps. Un magistrat qui commet une faute, en général, vous avez toute la corporation qui s'allie derrière lui pour dire ah, il faut le couvrir. Mais on n'a couvert personne. Quelqu'un qui se met hors la loi et hors la loi, on le tape comme un délinquant, comme un vulgaire délinquant. Je m'excuse l'expression. Flène, Daniel Tesuge. Yeah, je pense qu'à tort de Daniel, procureur Tesuge, voilà, procureur Tesuge. Voilà, ni Mali procureur de. A ben ala cɛ sara hali sina hali malien bɛɛ b'a fɛ ale sara bi a sara n'a tɔgɔ di a sara n'a ka halala di a sara n'a ka yɛrɛwoloya di a sara n'a ka danbetigiya di awa bɛɛ b'a fɛ hali sini a ma sɔn diɲɛ kɔnɔ ka président dɔ ka bila ka ko dɔ kɛ a man ka mun kɛ sariya kɔfɛ jamais a ma sɔn a ma nin delila ka kɛ Mali procureur général ye ani IBK ma bɛn a la ne b'a bɛɛ kalama IBK wa antaro président jumɛn de u y'a essayé k'u bɛ don a ka fɛnkɛ cogo dɔ la a ma sɔn il a refusé cɛ hadamaden hɔrɔnya ye kelen de i bɛ sa don min i ye kalabanciya kɛ ka nkalon min tigɛ wala a b'i suit hali i dalen kaburu kɔnɔ Kokɛ Kulubali procureur Kokɛ Kulubali filɛ nin e yɛrɛ ka nin vidéo lajɛ dɔrɔn nin lajɛ dɔrɔn nin b'i gêné o hadamaden i bɛ ko kɛ i b'i miiri denw de la i b'i miiri kɔ de la
e bɛ se ka nin kalanba bɛɛ kɛ ka doctorat sɔrɔ ka tila k'i sigi des voyous, des vagabonds militaires, des voyous. C'est-à-dire que délinquants denw ka bɔ kungo kɔnɔ ka na fanga ta ka mɔgɔw ni siri ka da kun aw mɔgɔ kalaninba o de kosɔn farafin c'est la race la plus maudite. Tiɲɛ ne bɛ vidéo bila f'a kan bɛn